tunga lafiya ka san 2024 programme e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fo wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala tenay février kalo kletan ani konoto samba flani muga ani nani aw munu ban fle sanga na ka wakati anga bolo sira kilinga na bela jelinga mali kona ya kata se mali kwa kana ma ambe aw bela jelin fo aka wakati o chugala kuna funi ale wati seleni ayo bismillah fondamnena bi amba damne ni sere mauka kuna funia we ni wakati na Mali ni Burkina Faso ale ni Niger konye isembo sere wo ale feje ko bela jele ola sere wo kon meka ala ni to sugu bela jele na Mali ni Burkina Faso ni Niger kon kana ukasika kuma ukake ako famba bela jele oyi nga Mali ni Niger ni Burkina Faso kon ya yira ka fo kono lu kon ye decision mi ni ka ota wulika boka koni kon ye ulu sembole ni sere wo fe ko bela jele na alno ya soro Niger jamana fene ulu fene be geleya konna la ni wakati na kabini ulu fene fanga d'Afrique ni ka o ke jouer kalo o temeni na Niger koni ale be na taji ni ka o di adafe jamana do ulu ma minu o betalike Mali Burkina Faso katara se Chadima munu ni ulu koni be taji ko geleya ola ka sababu yake kuranko oyi o de konna la sa femi kuna funia ye ale dira uka ministru ka sigilimi ni akera sibiri temeni na ministri mbeno ni ale nyashinembe uka kuranko kunyoma ale ni kuna funia nika udi anga ministri mbino ni ale nyashinindo shifina ka uluka kunyoma ani farukulu nyanaje uma ni uyi Abdullah Kasim Fomba février kalo klita ani duru temeni stade mini akanga joto moktuko ulu fino ni oye dolanchi kene oye akoni ye obrigide folo ni ka oda stade mini abena jo sanfla o konona ula mini ale konimbe programme konala ni wakatina stade nyere koni ale bena jo hectare muga ode sanfe feminye ma ba wolon vla sigoro obena ke ala tomoktuko koni ulu koni sonjera ni na kosobe kakeni anga chama fanga jamana nyama colonel Assimi Goïta ale kontuye ni laidu ni ka taka foko abina stade koni ni ka o jotomboktu dugu o konna la kabi jouer kalo jantemeni ni akera kaika ulu feno ni ay chemin de fer koni ka o lancement ni ka o kamse ka foko ni akalo wolonvlai ni wakati na al no asoro koni ay watike anga jamana nyama koni ayaka laidu ni ka utime femiye coronavirus musaka ko koni ulu konya kon tundaire la ka yira ka fo ko docteur do kon bi noni o docteur nyama we docteur soba ulu konna la ulu kon kera sa wi ni ka coronavirus wardo koni ni ka ulu du o konna la sa wele koni o la sira directeur d'hôpital tan ani fla o bonyango koni ma munu ni ulu koni bi u ka chawla o konna la sa ay la ka fo février kalo kle wulum vla temeni sa amba flani muga annani kon blala ko la chiliba ulu ka boloka ka sa wi ke ku jamana saka neka o yuruku o konna la femi ye conseil des ministres temeni sa ira la ka fo ko ma do kon bi no ulu kon ni lablala nga mamunu lablala o ye ulu kon ni ka ubo ujoro la
wagati na bolimafɛn sen filatigiw be ka u ka bolimafɛn bugunatigɛ sɛbɛnw ni ka olu ta mairie kɔnɔna la n'an ko ma ko vignette nansarakan na an ka faba kɔnɔna la maire olu y'a yira k'a fɔ ko vignette kɔni ale tɛ ka taa kosɛbɛ ka a caya ko maaw kɔni ka nali o be ka sumaya faba kɔnɔna la ka taga se jamana fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma vignette feere kɔni o be sen na vignette tabaw ni o ye bolimafɛn sen filatigiw ye olu y'a yira k'a fɔ sifinnakaw la ko n'i y'a ye kɔni a kɔni tɛ ka taa kosɛbɛ ka caya k'a sababu ye de vignette kɔni ale wari de kɔni tɛ maaw kun nin wagati na dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ k'a ta nin wagati na ko bɛ k'a kɔnɔ a ban kuma o ka se dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna vignette ta ko k'a sababu kɛ polisiw bɛ mafiyani min ni ka o da u kan u bɛna vignette ni ka a ta o de la. Tasiri tamani ka kunnafoniya olu kɔnɔna la ni wagati na a yirala k'a fɔ ko cɛncɛn ale ni bɛlɛ kɔni sɔngɔ jiginna kosɛbɛ Kulukoro kɔnɔna o la a bɛ tile damadama o bɔ o de la sa fɛn min ye camion fa cɛncɛn ye o bɛ ka feere sɛfɛwari 8,000 ka kɛ ni sɛfɛwari 14,000 ye ka taa se sɛfɛwari 12,000 fo sɛfɛwari 16,000 cɛncɛn chargement ale bɛ ka feere sɛfɛwari 21,000 ka kɛ ni sɛfɛwari 48,000 ye o bɛ sɔrɔ fɛn min ye bolimafɛn bonya cogoya olu ye cɛncɛn feerelaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye kɔni a sɔngɔ balila ka jigin cogoya la ko ji de kɔni ale jiginna kosɛbɛ ba kɔnɔnaw olu la. min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibɛrɛmu Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da ko kangaye ni ale danga marabolo ladidi ba ye danga ale be dire o lamini na aja sura février kalo tile 11 tɛmɛnen san 2024 mamaro fɛtigi la kodɔnbali dɔw olu fɛ dugulama olu y'a yira k'a fɔ k'a jasura a ka so yɛrɛ o de kɔnɔna la ni o ye Sama Jari kɔnɔna o ye o maa kelenw ka fɔra tuguni fana k'a fɔ ko nin wagati na a jasura kun min na o kɔni ma se ka dɔn muso dɔ fɛnɛ ni ale ye dunan ye an ka jamana o kɔnɔna la ale fana jasura mamaro fɛntigi la kodɔnbali dɔw olu fɛ février kalo tile 13 san 2024 Gawo ni Niger sira olu ni ɲɔgɔn cɛ dugulamaw olu ka fɔla ko muso in yɛrɛ kɔni ale kun bɛ kar de kɔnɔ min n'a kun bɛ ka i kunda Niger dugu kɔnɔna o kan o la sa jasolin kɔni o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye fɛn min ye Garu dugu ye Garu ale bɛ an sɔngo o lamina ni wagati na muso in kɔni kibaruya fosi o ma se ka dɔn fɔlɔ février kalo tile 14 tɛmɛnen na fɛn min ye lakɔlidenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko AYEMA olu ka ɲɛma sigi kalanso dɔw la ni o bɛ tali kɛ Askiya Mohamed ka ale ni ba Aminata Jalo ale ni Esika kɔnɔna o kan ɲɛmaya sigi na sa an ka ba polisilakaw olu kɔni tun bɛ munumunu na a yɔrɔ kofɔlen ninnu olu la a kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko lakɔliden dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni maramafɛn kɔni bɔra olu kun a marafɛn bɛ t'i jɔ fo maramafɛn 6 la ni o ye pistolet o ye u kɔni ye o minɛ ni ka t'u bila kiiri tigilamaw ka bolo kan an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye coordination nationale de veille citoyenne patriotique ye olu ka hakilina la u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni ye wele ni ka o jaabi min ni Burkina denw kɔni u bɔra jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sibiri don février kalo tile 17 ka u kunda wagatugu kɔnɔna o kan kuma kɔni o wajibiyara u ka jamana ɲɛmaa ale fɛ a kelen ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko AES jamanaw
kɔni olu bɔra CEDEAO la k'a sababuya kɛ CEDEAO kɔni tun tɛ ka jɔyɔrɔ ni ka o fa olu ye o de kɔnɔna la sa CEDEAO kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ ko fɛn min ye Bazoum ye ko ka ale labila wajibi la ko n'a ma labila ko bɛ finitigilakaw kɔni bila ka na Bazoum ni ka ale bɔ bolo la o kɔni kɛra waleya min ni a cɛjuguyara kosɛbɛ olu fɛ o kɔnɔna tuguni sa capitaine Ibrahim Traoré a y'a yira k'a fɔ ko u dafɛ jamana dɔ fɛnɛ kɔni bɛ yen nɔ o kɔni de kɛra sababu ye sa ni ka u ka bolofɛnw labɔli ka o bali kalo 6 o kɔnɔna la ko n'o kalo 6 kɔni fɛnɛ tɛmɛna sa u fana ka bolofɛn kelen tɛ don ale ka jamana o kɔnɔna la ka kunnafoni datuguni Senegal jamana o kɔnɔna ye Senegal maa ba yirika caman olu de kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen ni ka plateforme Arsanu élection maaw ka wele ka o jaabi olu ka laɲini min o de ka se ka u ka kalafili ni ka o lakana cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kalafili koɲɛw ye sa Macky Sall ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ yanni avril kalo tile 2 nata cɛ a ka kalafili ni ka o kɛ o kɔni de y'u ka laɲini ye Mali kunnafoni jabara najɛbɔ aw kulo garzɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ka da aw kulo ka bi tɛnɛndonya in na yala an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye e ma min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain min tunga lafiya maaw bolo katikaw olu fɛ yen nɔ terrain titre foncier de don 15 sur 20 sefa wari million 5 kalo kalo i bɛ se k'a sara euro wari 630 ni 7 ou bien kalo 12 ma walima kalo 18 euro wari 425 Sabalibugu kurani fɛnɛ na hôpital du Mali ale kɛrɛfɛ terrain bɛ yen nɔ sefa wari million 9 ani 1000 i bɛ se k'a fana dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 500 ni 7 fo kalo 27 o kɔnɔna la ne maa min fana bɛ yen ko ni flash fɛnɛ man di sa terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Sɛbɛnnikɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ o terrain fɛnɛ sefa wari million 20 a bɛɛ titre foncier 15 sur 20 olu de don i bɛ se k'ale fɛnɛ dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 850 fo san 2 o kɔnɔna la o kuma la sa terrain tɛ i boli kana joona i kana terrain sa tunga lafiya maaw olu bolo yurugu t'a la namara t'a la an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47 ka se ka kunnafoni tɔ ni ka olu sɔrɔ tunga lafiya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ sa fɛn min ye te Zuleka ye ale fana an ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba dɔ ye te Zuleka min ni a nana maliyɛndenw ni lafiyali kama teko la o kuma la a ye te Zuleka san walasa aw nimisi bɛ se ka wasa tile journée bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan